Dugu jere jero shireni bomaro. Anga tumunda bo. Nobody got one way in a world. Men are going to way up. Now, banana, they're going to. You better be that. No one will blue. You will get the whole country. No one will end up Monday. It is very. I don't what you do for you. فأقول هي أنا فأقول بأي أنا بابا بأي أنا بلادي جوانا لا أقول أما ديا سما ولا جبل أما ديا مو واجب كقوي كواسولي نما في وجه ما يجي عند يجي كلام مو بعرف كيف كجماعة توتيه كجماعة ميلاد ما يجوز ولا ما يعمل ده ما فوق هذا الجماعة ترى شاب سوانا شاب سوانا فلان يجينه شاب سوانا فلان يجينه
Lọ́sọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ nàlẹ́ mi kẹ́ nẹ́ẹ̀nẹ́ sọ mọ̀nìkà yìí la mọ̀nìmọ́tà lè kó káyé solo ntẹ̀ka yìí wáyé sigi solo wọlé òde. Wọ́n sàyẹ̀ mọ̀ muso ma ayi nɔfɛ o le ka kɔrɔ ibɛ o le ne bila yɛ ka sira yɛ a fɔlɔ ko kusi a kɔsɔ. E ma ko jumɛn wala ni fɔna wala nka jeli yi yan a bɛ se ka dɔɔnin fɔ dɔn. I ni fɔlɔ yɛrɛ waati i bɛ se ka yɛlɛ ninnu jan ɔ jangaso bɛ min a sotigi ju bɛ min. Kòrìyà kí fòlá tẹ̀ lólókì fòlá tó tọ́lúrí dùn máa wàdú. Kòrìyà kí fòlá tẹ̀ wàdúlókì fòlá yìí ọ̀pọ̀ àbúlé dùn máa tó. Gbọ́ mọ̀ wáyé kaba sá. Tani wọ́n ní bí tó bẹ́ẹ̀. Jùmọ̀ ní tẹ̀yà. Sí ẹ̀ka tó tẹ̀yà, àti ìṣẹ́ka tó mi kò sí lẹ́nu. Sọ́mà tẹ̀yà lè dàtọ̀, máa tà tẹ̀yà lè dùn sí tẹ̀. Mi kò sí ṣe lẹ́nu. Jimala kabele ta ale mabena chikasu eko ko si teke ana ta damla ni yani ka dugu sege sa mo yemi ndala kama ka fubu da boya bai ga le mo mi ni paro be ta be da paro be dia sa to mo to do ni alu denge sai ko dibi kuma ama ma ko wala la no ma wala la aw ya ga wala la ako no wala la dia le ka de dia be mo an ne san ba le wala be sa bi mi ti kile be ma de sa dimi mo wala ka yoro lo ka iwolo ku e ma fu ka ka yoro ma li Kau kau mau kemana di mana? Kau boleh tu bersate. Kau boleh babulu, kau sate matu tu. Sijan ni deh, sijan tu kau lidi. Muda nak mau dalam sambil orang je. Muda, dalam mau kalau yang tu. Ya, Adam ni. Kalau mau kalau ni sih. Ni kemana urut sampai sebab sanduru toko tila jam tila imam musuh soro. Imam dia soro imam kepala filike. Imam mau fokai imam mau magonya. Mana salom dah dulu sih kongola korona imam penem. Ni perlu lengar gaya fekulo. Nonda larabi terenya nama dah wali lala. Mau kan dulu kasat ini maru. Nangga paru mau tak koma kupi sudah mau mati. Fade ya mulu bali yari non dai fade ma ita sila kuma ne ma kike kana ya labi fa beta fade ni irin gali fade ni me mo wulu mangole kello ni mu soji ya dro bebe toro ndo mu soji bangali lu dirra mo ila ya jafa bangali lu ma kono ndi anya feke tabu ya kele kanje kere kaya jama kacha namu Kome dosote na kwa fo, kadimala fo, kawasolo fo. E koro be kenenga. No sewe, ani Amadu, ani Shokroba. Bolo be ko pela jeli. Ne tenga kenenga ne holu ka kenenga. Maru, yemi fo yame, biga juja, me watandi ma. Biga juja sa so wana. Nansira kama ko. Ya fasudi. N'an sera Bamakɔ ni n donna Bamakɔ don min na n b'a wele n b'a di ka n'a ma kɛ a ka fila kɔtɛ ka se quoi i y'a faamuya ne tɛ somani ne tɛ lɔnnikɛla de mais ne ye Fadugu dɔn ni ma min kɛ yan n b'o kɛ Madu n'an sera Bamakɔ don o don n'an nana Wasolo n'an ma na Wasolo i b'o lɔ n'o ma kɛ i ka fila kɔtɛ ka se bɔ a rɔ n bɛ Wasolonka bɛɛ lajɛlen fo ka donsow fo ka somaw fo n kɔrɔ bɛ kɛnɛ kan kuma man bon n bolo bi n'o tɛ n'a sɔrɔ n kɔrɔ tun tɛ yan n tun bɛ kuma Wasolo yan bi. Est-ce que Wasolo ko kɛlɛ ɲangoya di eskuruya di ɲɔgɔn farinya di i y'a faamuya o de kɛlen bɛ k'an bɛɛ mako sa k'an bɛɛ mako sa o de kɛlen bɛ k'an bɛɛ mako sa n'an m'an kɔlɔsi bolo la soma ni donso an ne tɛmɛ n'a sira fɛ walahi o bɛɛ de k'an mako sa a bɛɛ de k'an ka jamana ji min bɛ fɛ k'o fɔ yan o de y'o de la saba sɔgɔ Sangare nda jeli fana lɔle yan ne t'a f'i ye k'an mana ala ko la amuro la dɛ
ba loni sabale jigile arabu loni ni nasara loni aina le farafi loni mi sura go kai tabe kai jati kai mo na mi jado na mi do ja fara loni ka ni loni mi na kiya do dugu be no wa be kana sai la re sila me ya kiyari men tabo mi sila duru ila so na mi do ja ni kurusukuru ni ndo tungera sila me ya antu betu ko sukuru ko ko ta ya yuro ay do jallo ni lo ma ko ndin ngodi juuti bi ko ni dasi ba ta ko biya tu jasa afaina baina ko do kanu ko na sera bo wo ka bi jabi do ra dasi ba fla kan wuro ne nam ala ka no so lutel nanina ta khati ka sa ka dinama kana so million dollar ko ngone ko lo ma ko shi Mọ̀tò jí mọ̀ sí káwọ́. Iye tí ń mi lọ lẹ́nu ni wọ́n lẹ́nu wọ́n lágbọ́n lọ́dẹ̀. Lọ́mọkùnrin jẹ́ bẹ̀rẹ̀ fún lọ́jọ́ kò ìṣubú. Ìṣubú kọ́rọ́ bá ní ìṣubú jẹ́ ní. Àyíkára ló ń bla láìpọ́. Ẹni wọ̀nyí kankan sálídé. Ìjọmọdé. Ẹni wọ̀nyí kankan. Wọ́n wọ́n lọ́kọ̀ọ́ ní ìjẹ́gẹ̀ fà á ní ká ẹ̀ wọlé rán. Lọ́kọ̀ọ́ ẹ̀ wọ́n dúró ní sí kòlò ní yọkọ̀lọ́kọ̀ọ́ bí ní kejì ìdáró. Ẹ mọ̀ kí ní kí ẹ fana ní wọ́n lọ bí sàó. Nígbà mọ́ ìtẹ́ jí mọ́ra yà. Mo bàjá nù yà, alẹ́ lè ka jìnnì nù yà sórí mọ́ ọ̀jẹ̀. Bàjá àdúgbò ọ̀bùlà lọ. Mọ́ ìtẹ́ jí mọ́ra yà. Dawda mokkan fo nga tabe sirbe nungi ma ko sirbe ya fokke pa parce que lay farna sirbe misali ko sirbe ma sam so mi ko dama e farna dama la ka fara dama jebela ka fara dama borojana ka fara dama sakola sako dugu kono do o sako dugu kono do dugu kini na be chekle apero alu dele sali de ko repasser de la isubu kono ni ka barka bla ya ko yon de men ka ta jeli soro ko ko le ma wole ko jeli kay bi se ko yo kele so da ma fem fo flay ko ko le ay selen ta yire ko an wo ngam masa yire ko ma ko bay ko kay masa yire ko mi sai so la so la no kay sele yire ko ne tumbe tebe ka barka le parce que ke fadre jeli yo ina ko kay so jeli ay ka fonye mana nan bay so ay ma fonye mana nan bay so parce que ne fadre jeli tigire Suno, wasolo ya, yeli nga sete wasolo ma. Duso kemi na duso yala folo, ali jemi na some yala folo. Minga some yala folo, tolo ko masa trope. Minga duso na to afolo ko soma jubi, o soma jubi le masa trope wi kili. Ni wanya samala so yoro. Sirbe. Suno loli sabal pre wasolo wona me fula folo le traro. O fula tre fa bolo lu makoro. Bitrima loli da lutre lu makoro bolo. Il faut que les gens ko munje olori ke lu makoro bolo ma lu amansa kun ka para tere lu makoro le bolo amana para ka di cheje mai beto so ma lu amansa para mo do yele o muso ke to ko kata ne to le flaka no ma lu amansa para ka dia ala ma anga do duwaro ala na sajura la te flaka ma ne flaka ma ni wono ko to na no kara ke khodo ka da lu to so nani da lu wore ma ke ta para ka dia na mo maru ndaju ko e amani masu alu mo ne ndaju ko amani masu ko ina di ni ko ndaju alu tra alu ko ma ndaju ko na deluwi mama yimasu sigara tumi na deluwi jina mama yimasu na deluwi brahma mama yimasu wala bada dibi amma
Idris ko Solomana mo e ma du dabole Azu ulo ko na liru Idris ko Ange pa ti Idris ko